Idrissi Martinez Konipo n'i ka video mɛn i ko Joe Bala ninnu k'u mana mɔgɔ ye ko ɲuman mun na k'u bɛ lagosili kɛ Idrissi Martinez Konipo i kana kuma dabira an dala sa i tɛ bamanankan mɛn i tɛ bamanankan dɔn Idrissi Martinez Konipo i m'a fɔ ko Adama bɛna téléphone na koyi e ko de an fana k'o fɔ e ɲɛna Adama Idrissi Martinez Konipo n'a sɔrɔ a tulo bɛ n kan na dɔ b'a fɔ ko c'est bon Idrissi Martinez Konipo kana dabiri mɔgɔw da la dɛ e m'a fɔ ko Adama bɛna weleli kɛ koyi e ko Adama bɛna mais Adama bɛna weleli kɛ ani Adama bɛna est-ce que olu ye kelen ye Adama bɛ weleli kɛ ani Adama bɛna o ye kelen ya Idrissi Martinez Konipo i ka télévision soni e ko nin ko in depuis i y'a fɔ ne ni Dani y'a fɔ direct kɔnɔ an b'a dɔn i bɛna mun kɛ o i ko de ko dɔw bɛna fɔ k'i y'a enregistré de non e m'a fɔ ko Adama bɛ téléphone ci ma e m'a fɔ ko Adama bɛna direct kɛ plateau la appel la e ko de ko Adama bɛna mɔgɔw bɛna Adama ye Adama bɛna ka n'a yira mɔgɔw la k'ale de ye Adama ye Adama bɛna weleli kɛ ani Adama bɛna olu ye kelen ye Idriss i m'a fɔ ko Adama bɛna weleli kɛ i m'a fɔ k'a bɛna téléphone ci direct la i m'a fɔ k'a bɛna weleli kɛ direct la i ko de ko Adama bɛna a ma na koyi karisa weleli kɛ ani karisa nana o tɛ kelen ye koyi ci bilala karisa ma ani karisa nana est-ce que olu ye kelen ye karisa welela ani karisa nana est-ce que olu ye kelen ye karisa ye weleli kɛ ani karisa nana est-ce que olu ye kelen ye n'a nana a bɛ weleli kɛ n'a bɛ na a bɛ weleli kɛ n'a nana a bɛ weleli kɛ n ko weleli ye nabaliya de Idrissi Martinez Konipo i ka télévision soni n'i sigilen a plateau kan i ni muso fila ne b'a taw ni ne tɔgɔw bɛ to ka fɔ a t'aw méfier vidéo kɛlaw tɔgɔw la a kana taa jugujugu aw da la sinon aw ni nin bɛ kɛlɛ la a bɛ san 6 bɔ koyi nin ka foyi ma ɲɛ Idrissi Martinez Konipo ne bala ko ten depuis i ye vidéo kɛ daminɛ i ka foyi ma ɲɛ e de ko wagati dɔ la ko f'i kun ka baga Hayidara ninnu ma ka Hayidara dɔgɔya walasa i ka bezi kɛ jɛ e kun bɛ bezi la depuis o wagati an kun tɛ bezi kɛ koyi Idrissi Martinez Konipo e de ko i y'a faamuya wa ko f'i kun ka Hayidara nini Usmane Selu Madani Hayidara walasa k'a ka kɛ bezi ye an kun t'o dɔn o wagati koyi Idrissi Martinez Konipo o ma ɲɛ i bolo e de ko ne ma k'i kɛra rappeur ye ne ko e ka rap ko in bɛ cogo di jaja e bɛ rap la depuis Marcel Simiu m'a daminɛ rap ko in bɛ cogo di e de tilala ka taa Italie tuguni i b'i ka yala yala na k'i kɛra mannequin ye ne ko i ka mannequin ko in bɛ cogo di n k'i di Adama Pari ma i y'a faamuya wa o fana ma ɲɛ i bolo Idrissi Martinez Konipo e de ko k'i fa kun ye ministre ambassade kɔrɔ ye Italie o tɔgɔ ma ye Mali ambassade bɛɛ la Idrissi Martinez Konipo i y'o faamuya wa e donna fɛn o fɛn na a bɛɛ kɛra défaite n'i taara Mali fana na sisan ko télévision soni dɔ i tɛ nin ko in ɲɛfɔ i m'a fɔ ko Adama bɛna weleli kɛ dɛ donc Adama ye weleli kɛ i t'o kɛ bezi dɛ i ko de ko Adama bɛna i ko de ko Adama bɛna a ma na donc o kalabanci denya dabila o nkalontigɛ denya dabila o tɔgɔ ɲini denya in bi n'i bilala i ka jagoya sardenya in depuis Ala y'i da i ni mɔgɔw b'o kɛlɛli la i ka jagoya tɔgɔ ɲini depuis Ala y'i da i ni mɔgɔw b'o kɛlɛli la a tɛ ɲɛ koyi a tɛ ɲɛ koyi i tɛna e y'i sigi de k'a kɛ ko bɔn ko sini Adama bɛ na mais i ko Adama bɛ na mais i m'a fɔ a bɛ weleli kɛ mais kana n'a fɔ i n'a fɔ Adama ka weleli in k'e bɛn'o ta parce que a ye de wele o tɛ succès o e ma Adama i m'a fɔ ko Adama bɛna weleli kɛ e ko de ko Adama bɛna e ko de ko Adama bɛna télévision so in na Adama bɛna chaîne in na Adama bɛna plateau sanfɛ mais Adama ma na o a ye weleli de kɛ mais a ma na o o mun manamanakan ye nin ye mun lagalagatɔ i bɛna nin ne ko mɔgɔ yɛrɛ fana tiɲɛ yɛrɛ la n'i taara tunga la n'i ma fɛn sɔrɔ i kan ka ko dɔn e ma fɛn sɔrɔ e ma ko dɔn ne y'a f'i ɲɛna Idrissi Martinez Konipo dɔ bɛ taa tunga la tunga bɛ taa dɔ la tunga ni dɔ bɛ jɛ ka taa ɲɔgɔn kɔnɔ ok donc e ma taa tunga kɔnɔ tunga taara e kɔnɔ e n'a ma jɛ ka taa ɲɔgɔn kɔnɔ tunga de taara e kɔnɔ i y'a faamuya parce que bilahi i bɛna mun de kɛ yan nɔ i y'a faamuya wa jeli jalen bɛ yen nkalontigɛla mɔgɔw ka Adama talen don ni mɔgɔw ka wari ye i b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko Adama bɛ na
o tele o eri yɛrɛ selen mɔgɔw bɛ boli u n'u kɔrɔkɛw bɛ taa ka t'i ka yɔrɔnin lakori jarama bɛna weleli de kɛ papaga i n'a fɔ k'e bɛna o layidu ta dɛ adama a bɛ dɔw ɲɛna ko adama kun tɛna di an y'a fɔ ko adama bɛ na a bɛ dɔw ɲɛna ko adama kun tɛna n'u y'i ye ɲuman mun na f'u k'i lagosi o la i y'a faamu adam o dugusajɛ adama ka weleli dugusajɛ mais e m'a fɔ k'a bɛ weleli kɛ o i ko de ko adama bɛ na a ma na kalabanci di kalontigɛla jelimangondi bi sisan an bɛ tɛmɛ o kan manden cɛ ni manden muso moriw ni karamɔgɔ sɔngɔw ni donsow la ilaha illallah i jɔ k'a ka boisson min bon aw minnu filɛ nin yɔrɔ an maliyɛnw filɛ an bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna rebelles jihadistes terroristes jɔ ka boisson min aw kan fɔlɔ n bɛna sun tigɛ aw kan fulakɛ dɔ yɛrɛ ye sɔ bɔrɔ bila ka na di ne ma ko n ka sun tigɛ n'a ye i y'a faamu fulakɛ sɔ ka bɔ Kayi ozo fɛrɛ la sɔkɔrɔba sɔ bɔrɔ mɔgɔ ye sɔ bɔrɔ bila ka na fula ka sɔ bɔrɔ bila ka na di bɔbɔ ma ne ko fulakɛ ye ɲumanya de kɛ de ye wa fulakɛ ye n dɔgɔya de wa fulakɛ ye n manqué respect la de wa fulakɛ y'a muke ne la de wa ou bien fulakɛ ye saraka de bɔ ou bien fulakɛ ye ɲumanya de kɛ ala ni kira kama i ɲɛ ma parce que ne ma se ka nin fulakɛ ka suntigɛ faamu wa mali n'a bonya ɲɔ sɔ da ka gɛlɛn ni ɲɔ ye ɲɔ bɛ yen malo bɛ yen kenige bɛ yen kaba bɛ yen tiganikuru bɛ yen fɛn wɛrɛw bɛ yen jugaw bɛ yen nɔnɔw bɛ yen fulakɛ ma foyi de bila ka na di ne ma fo sɔ bɔrɔ ka bɔ fo Kayi sɔkɔrɔba sɔkɔrɔba est ce que fulaw fana na sɔ ka di minnu est ce que olu de tɛ sɔlakaw ye parce que ne t'a dɔn fulakɛ sɔ ozo frère mɔgɔw tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ozo frère mɔgɔw ka sɔ in bɛ se ko la dɛ sɔ bɔrɔ o ta ka na ka sɔ bɔrɔ bila ka na k'a pase sara ka sɔ bɔrɔ bila ka na k'a pase sara ka tila ka tulu don sɔ bɔrɔ camancɛ la tulu a bɛ fɛ ka mun de kɛ ne ko fulakɛ parce que il faut que n ka ɲininkali de kɛ quoi silamɛw la quoi il faut que n ka ɲininkali de kɛ fanuw la quoi il faut que n ka ɲininkali de kɛ sɔrɔsiw yɛrɛ la quoi il faut que n ka ɲininkali kɛ ozo frɛw la ka ɲininkali kɛ malidenw na ne ko fulakɛ sɔ bɔrɔ bɔ mali la k'a bila ka na ko ne ka suntigɛ ka tiga tulu k'a camancɛ la fulakɛ ye ɲumanya de kɛ wa fulakɛ y'a muke na de wa fulakɛ cɛ sɔkɔrɔba Kayi ozo frère sɔ tiɲɛ yɛrɛ sɔ ne t'a dɔn ne bɛna mun wɛrɛ feere depuis ala ye diɲɛ da mɔgɔ ma sɔ di mɔgɔ ma sun tigɛ k'i pan mali kulubali la ka ba den kunna k'i pan mali jara la ka ba den kunna ni sɔ bɔrɛ ye k'i pan mali kulubalilakaw kunna ni sɔ bɔrɛ ye k'i pan jaralakaw kunna ni sɔ bɔrɛ ye e ni ala cɛ n'i ye sɔ pan jara ni kulubali kunna ne b'i fo yan nɔ non vraiment sɔ bon fula tiɲɛ yɛrɛ la fulakɛ ye nini ka sɔrɔ a ma da waga fulakɛ fulaw ɲɛ donna ka sɔrɔ a ma da waga fulakɛ ye n minɛ ka di fulaw ma ka sɔrɔ a ma da waga fulakɛ ye i muke na silamɛya sira fɛ k'i muke na sunkalo sira fɛ k'i muke na baraji sira fɛ k'i muke na k'an neni ka baraji sɔrɔ k'an neni ka ɲumanya kɛ k'an neni ka baraji sɔrɔ k'an dɔgɔya i y'a faamuya wa sunkalo fana fɛ ka baraji fana sɔrɔ n dɔgɔyali la ka sɔrɔ a ma foyi kɛ n bɛ se ka mun de kɛ fulaw ni sunkalo banna tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fula y'a pɛrɛnnɛ sɔ fɛrɛla ne ma dɛ ne y'a fɔ n kɔrɔkɛ ne kɔrɔkɛ ko ko bala k'a ye fa nin tɛ ban ni fulakɛ fɛrɛli ma ko hali kana ɲɛfɔ yɛrɛ mais ne m'a ɲɛfɔ dusukasi de bɛ n faga ozo frère sɔ depuis ala ye n da ma ma frère ma kanu bɔ sɔ tu es fier d'être pile n y'a to a jɔ a ka ɲi la ilaha illallah ne ta tiɲɛna a ka ɲi jɔ ka boisson min n ka tɛmɛ ne ka video ma boisson in yɛrɛ force ne ma force wa dɔ min a ma ye bɛɛ ta force ka force sɔrɔ nin fila ko in a ka ɲi tan bon alhamdulilayi arabil alamina kow kɛra sɛbɛ de ye koyi mɔgɔ o mɔgɔ n'i somɔgɔ bɔ Kidali aw surakaw an bɛɛ bɛ fani ba la i y'a faamuya wa an bɛɛ bɛ fani ba la
mais tiɲɛ de bɛ fɔ i y'o faamuya wa suraka bɛɛ tɛ rebelle mais rebelle bɛɛ suraka clair et net rebelle suraka bɛɛ tɛ rebelle mais rebelle bɛɛ suraka i y'o faamu ne bala bɛ segin a kan est-ce que tu vois je répète encore suraka bɛɛ tɛ rebelle mais rebelle bɛɛ suraka je répète pour une dernière fois suraka bɛɛ tɛ rebelle mais rebelle bɛɛ suraka donc aw suraka minnu tɛ rebelle ye n'aw somɔgɔw n'aw fa n'aw baw n'aw kɔrɔkɛw n'aw buranakaw n'aw ka duguko in kɔni an t'o la bilen a y'u bɛɛ wele k'u ka n'aw sɔrɔ Bamako a ye n'aw jɔ i y'a faamuya wa Gawo minnu tɛ rebelle ye i fa t'a ye i ba t'a ye i kɔrɔmuso t'a ye i somɔgɔ t'a ye a ye bɔ Kidali je répète pour une dernière fois suraka bɛɛ tɛ rebelle mais rebelle bɛɛ ye suraka donc aw minnu tɛ rebelle n'a ye surakaw ni burudamɛw ni i y'o faamuya wa tamasɛkiw ni bɛɛlaw ni arabuw ye n'aw tɛ rebelle a ye bɔ Kidali a bɛɛ ka bɔ Kidali mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i tulo bɛ n kan na a ye bɔ Kidali n'aw tɛ juguw fɛ a ye bɔ Kidali aw minnu fakɔrɔninw bɛ a ye t'aw faw ta ka bɔ Kidali aw minnu baw bɛ Kidali a ye t'aw baw ta ka bɔ Kidali aw minnu sigilen bɛ Kidali ko kɔrɔbɔrɔ butikini feere dan b'a yɛrɛ ye aw ɲɛ bɛ jamana fereke aw ɲɛ bɛ Kidali ko natɔ la aw tɛ kunfindenya dabila aw ka bɔ a y'aw faw bɔ aw ka baw bɔ a ye dugu in bila minnu tɛ jugu ye a ye dugu in bila fonctionnaire si tɛ se ka bɔ baara la k'i ban ka taa baara kɛ Kidali fonctionnaire a ye segin aw bɛɛ ka bɔ Kidali ne bɛ ka kuma min fɔ aw ɲɛna parce que Kidali ko in bɛna kɛ cogo min na avion bolilaw ko k'u n'u fa n'u ba ka su ni seli cɛ ko k'a fɔ ko bɛɛ k'i somɔgɔ ta ka bɔ Kidali pilotiw i y'a faamu migi bolilaw ni hélico bolilaw pilotiw ko mɔgɔ o mɔgɔ tɛ Mali la ko Asimu Goyita ko t'o la Wage ko t'o la i y'a faamu Moribo Kone ko t'o la Sadio ko t'o la i y'o faamuya wa ani kolonɛli cɛ 5 ko t'o la Chokel ko t'o la silamɛya t'o la hali misiri alimami Kidali misiri alimami a k'i fa n'i ba kama i k'i ka denbaya cɛ i ka bɔ i y'a faamuya Ala bɛ fan bɛɛ bilahi n'an ko an bɛ suru ka don min na ne bɛ ka kuma min fɔ a ɲɛna bloc t'a la dɛ bɛɛ k'i somɔgɔw ta ka bɔ parce que Kidali ko in bɛ cogo min na Moribo Keyita Kidali ko Moribo Keyita ko ten ko général Sumaworo ko k'u bɛɛ faga ko k'a tɔ to denmisɛnnin san 7 ko k'u bɛɛ faga Dibi Sila y'u bɛɛ faga k'a tɔ to san 7 ye Dibi Sila y'u faw minɛ k'u da ka Bɛrɛdɛmu boli ka yɛlɛ a bɛɛ ka bilahi taala ye k'u minɛ k'u da aran 2 Bɛrɛdɛmu sen bonya ka dɔw da yan ka dɔw da yan aran jamanjanba ka Bɛrɛdɛmu a yɛrɛ donna Bɛrɛdɛmu kɔnɔ k'a boli k'a yɛlɛ a bɛɛ kunkolo ka bilahi taala ye i y'a faamu ko k'u tɔ to san 7 ye Dibi Sila y'a bɛɛ faga o san 7 i y'a faamuya olu nana kɔrɔbaya ka bɛn Musa Tarawele tile ma Musa Tarawele ko k'u bɛɛ faga bilahi n bɛ ka mun fɔ aw ɲɛna nkalon t'a la Musa Tarawele y'u bɛɛ faga k'a tɔ to san 7 tellement que Musa Tarawele y'u bɛɛ faga o de kama sɔrɔdasi minnu n'aw ɲɛ b'u la suraka minnu bɛ Jara Kulibali Kɔnɛ aw ɲɛ b'u la dɛ a tila bɛɛ Jara Kulibali Kɔnɛ Tangara Sogoba i y'o faamuya wa Sila Sise Sisɔgɔ i y'a faamuya a bɛɛ ye Moribo tile sɔrɔdasi minnu taara Kidali i y'a faamuya u y'u bɛɛ faga k'u musow minɛ k'u furu ka denw sɔrɔ u musow fɛ o de kama Kulibaliw don i y'a faamuya Musa Tarawele tile la Musa Tarawele y'u bɛɛ faga ka tila k'u musow cɛ ka na n'u ye ka n'u bila Mali ancien commandant na ancien combattant dɛrɛmɛ 40 i bɛ taa yirinin ta dɛrɛmɛ 40 i b'o bɔ o y'i ka muso furu wari de ye koyi i bɛ dɛrɛmɛ 40 i bɛ t'o bila i bɛ berenin ta i y'a faamu sɛbɛnnin b'a kan 1 2 chiffre 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 n'i bɛnna ni muso min ye n'o cɛ ɲɛna o y'i ta ye n'o cɛ ma ɲɛ o de y'i ta ye dɛrɛmɛ 40 tellement que jama nana caya cɛgana muso furula ɲini nana caya ancien commandant na u y'u cɛ ka bɔ ancien commandant na ka na n'u ye Chakali terrain na 20 farala ka yene k'a kɛ 60 tellement que u k'u bɛɛ faga donc 60 i b'o bɔ i kɔni fini birilen n'u kun na i y'a faamuya wa wala ɲagami n'o dɛ i y'a faamuya wa
Gardiga ni gardiga frachi na bena jema chengma mana bena gele jama na bena da jengene mana bena yafa anum penene ni nun jama jama yafa ma imana bemuma o kun yitai dreme bi wora choroba uninga billahi talai ka kla ka jakwa surasi fo fe ko ye nor ke surasi beka muso kelengelen furula billahi talai o de kama surasi be kelengelen furula wa wede soro mo fe yafa ma wa atanwo tan fla de tura bekla la ka singa tatuni Musa Traoré yu fa u korobara o san wolonvla nunu olu fana nana koroba olu nana daminɛ tuguni Assimi Goïta je vous dis hein i b'i tɔgɔ de bɔ a la i b'a bɛɛ fa ka tɔ to san wolonvla yanni olu ka kɔrɔbaya à ce temps mɔgɔ wɛrɛ bɛna laada de don Modibo Keïta y'a kɛ Musa Traoré y'a kɛ billahi talahi i y'a faamuya wa Alpha de y'i ban k'a kɛ Alpha ta ninnu de kɔrɔbayara k'u denw kɔrɔbaya olu de filɛ nin y'a faamuya Alpha m'a kɛ ka tila ka marifaw jeni Alpha ye Mali minɛ k'a d'u ma donc génération fila sɔrɔla minnu n'u faw bɛ sinon depuis Ala y'u da si tɛ mun y'a fa y'a ɲɛ la depuis Ala y'u da faw ma mɔkɛw y'u ɲɛ la mɔkɛ bɛɛ fagara yanni ka faw kɔrɔbaya i y'o faamuya wa donc sisan nɔ fa ninnu faw olu den ninnu minnu filɛ nin ye i y'a faamuya wa bon Mori Alpha Mori Kunare de y'a kɛ n'u ninnu bɛɛ y'u faw ye sinon u b'a dɔn pɛrɛ u b'a dɔn Mali tɛ dilan u b'a dɔn pɛrɛ u b'a dɔn ninnu b'a dɔn pɛrɛ k'olu kɔrɔbayara denmisɛnnin minnu bɛ yen bi bi in na n'olu ye kidalikaw ye n'u ninnu b'a kɛlɛ la a bɛ yir'u la aw mɔkɛw aw faw m'aw mɔkɛw y'u ɲɛ la aw mɔkɛw m'aw tulomasamaw y'u ɲɛ la mais aw y'aw faw y'u ɲɛ la n'aw bɛ fɛ aw denw fana ka aw y'aw ɲɛ la a ye marifa bila aw ka intégrer sinon an b'aw bɛɛ faga billahi talahi Musa Traoré y'a fɔ a ɲɛna ko c'est son ko Musa Traoré y'a fɔ a ɲɛna ko burudamɛw don ko Ala ma mɔgɔ damu tulo ka gɛlɛn ko ni burudamɛ ye marifa ci k'i bɛ marifa ci ko burudamɛ k'o kɔrɔ ye k'a yira burudamɛ la ko ne pɛrɛnnen don Musa Traoré y'o de f'u ɲɛna ko Mali tɛ tila f'a su o y'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ b'a la k'o question fɔ o y'a sɔrɔ a y'u faga ko fila de billahi talahi ATT ninnu e m'a ye ATT ninnu ni a rebelle groupe mun bɔra Kadhafi fɛ yen ka na aw m'a ye a rebelle groupe in aw m'a ye u ni Kadhafi kun ka di yan parce que Kadhafi Kadhafi kun dalen tɛ Libi sɔrɔdasiw la donc olu de kun kɛlen don ka Kadhafi entourer i y'a faamuya wa san saba e bɛ taa san saba e bɛ segin olu Mali sɔrɔdasiw don olu ni ATT de ye formation kelen kɛ i y'a fɔ o formera ɲɔgɔn fɛ Mali sɔrɔdasiw don i y'a fɔ fini b'u bolo carte d'identité b'u bolo wa a tila bɛɛ ye Jara Kulubali mais n'u bɛna siyɛnni kɛ u b'a fɔ a ɲang a si tɛ Agi a si tɛ Agi a bɛɛ Kɔnɛ Jara i y'a faamuya wa Keita Sisoko Sidibe a bɛɛ fila a bɛɛ Mali sɔrɔdasi minnu taara nord la olu denw ye walahi bilahi a bɛɛ mais n'u bɛ siyɛnni kan u b'a fɔ k'olu Agi a bɛɛ bloqué donc an bɛ mun fɔ ni somɔgɔ fɛn fɛn bɛ Kidali e ye yɛrɛ cɛkɔrɔba ye i ɲɛ bɛ Kidali ko la tantɔ i ta k'i fa ni ba kama i ka segin n'i ka denbaya wa ne ko e yɛrɛ bɛ Bamakɔ san 10 i y'a faamuya wa i somɔgɔ bɛɛ sara a tɔ i kɔrɔkɛ kelen ni mun ni i banicinin ye i tɛ na n'u y'i fɛ Bamakɔ wa ne ko e yɛrɛ o i y'a faamuya e yɛrɛ b'a dɔn i mɔkɛ i fa bɛ Kidali ani ba nin ko sugu bɛ ka kɛ i t'i fa ni ba la na sa hali ni b'u fara réfugiés kan i t'i fa ni ba la na sunkalo kɔnɔ sa i y'a fɔ hali ni mɔgɔw b'u profiter ka hinɛ u la wa i t'i fa ni ba labɔ nin dugu in na sa wa nin dugu in na i t'i fa ni ba labɔ yen u y'a kɛ e ma sa an y'u bunte i ma sa i y'a faamuya i t'i fa ni ba labɔ yen Kidali ni Kidali tilala aw b'o kɔrɔ dɔn n ko Asimu ka fugariya de anw ni fa n'a ba cɛ Kidali bɛ tila Asimu b'a si kɛ Kidali ka muso furu Kidali ka sɔrɔ Kidali ma tila Kidali bɛ Mali fɛ ka muso furu Kidali i y'a fɔ ka Kidali to Mali fɛ ka muso furu a Burana la ka Burana to Mali fɛ o président kelen o kana kɛ faama ye sɔrɔdasiya la i y'a faamu o ye cɛ ye i y'a faamu o ye cɛ ye ka mugu ci Kidali ka sɔrɔ jamana bɛɛ t'a bolo jamana armée t'a bolo foyi tɛ jamana kɔnɔ u janfalen bɛ yen ka se ka muso sɔrɔ k'o furu o Kidali n'a ye ale n'a teriw i y'a faamu ka san baden ko la k'olu muso olu k'u so u den d'ale ma k'u ka jamana to Mali fɛ ale kana kɛ président ye ka jamana ka armée fɛn bɛɛ ka sɔrɔ jamana ma tigɛ ale muso o faso ma tigɛ ka bɔ Mali la ale kɛlen président ye ale muso faso ale Burana kana tigɛ ka bɔ Mali la i ni fa ni ba cɛ o bɛ kɛ ka miyanka kɛ to balo la miyanka kɛ ka muso furu k'a Burana ko malidenw don miyanka kɛ kelen ka muso furu ka kɛ président ye tuma min na k'o jamana tigɛ fila ye ka miyanka kɛ Burana bɔ miyanka kɛ faso la ka miyanka kɛ to président n'aw ba cɛ aw bɛ miyanka n'a Burana cɛ bonya dɔn aw yɛrɛ b'a dɔn est-ce que o bɛ se ka kɛ miyanka den na o tuma aw tɛ miyanka yɔrɔ
aw ni ala cɛ ko Asimu Burana ko ye jamana wɛrɛ ko Azawad Asimu ye président a ye dun ye muso in furu ka sɔrɔ a Burana ye Mali ye muso furulen kɔfɛ ale Burana ka kɛ Azawad ye o bɛ kɛ miɲanga la billahi aw tɛ miɲanga dɔn miɲanga bɛ fɛrɛ ka sa miɲanga Burana tɛ ci diɲɛ kɔnɔ ka to balo la est ce que aw b'o dɔn i bɛ miɲanga billahi tala i bɛ miɲanga den faga miɲanga tɛ kuma i bɛ miɲanga kɔrɔkɛ faga miɲanga tɛ kuma i ni miɲanga fa bɛ kɛlɛ miɲanga tɛ kuma mais miɲanga Burana hɔrɔnya miɲanga ka Burana ye hɔrɔnya ko de ye aw t'aw dɔn an b'aw bɛɛ faga wallahi billahi talayi bon Mali avion bolilaw pilotiw a musomanw n'a cɛmanw da musomanw yɛrɛ b'u la Mali pilotiw ko k'u fa n'u ba cɛ k'u b'u kali ala la u bɔlen mun filɛ nin ye irisiw fɛ yen u y'u ka formation kɛ k'a ban ko avion ninnu k'u ka ɲi ko mais ko c'est à dire co dɔw b'a la k'olu tɛ ka essayer halisa o de kama Kidali ko in n bɛna a ɲɛ yɛrɛ fɔ aw ɲɛna TikTok man a ye nin yɔrɔ ta an bɛ bi la bi 6 avril o de tun ye Kidali ka indépendance ye Bois tile la u tun b'o de fêter est-ce que ne ko est-ce que télévision mun bɛ anw fɛ yen est-ce que anw bɛ direct mun kɛ est-ce que an ni Kidalikaw est-ce que an n'u connecté len don réseau kelen na est-ce que Kidalikaw b'a dɔn ko Bois bɔra fanga la est-ce que Kidalikaw b'a dɔn ko IBK sara fɔlɔ est-ce que Kidalikaw b'a dɔn ko IBK banna est-ce que Kidalikaw b'a dɔn ko Karim bɛ Côte d'Ivoire est-ce que Kidalikaw b'a dɔn ko Musa Jawara minɛlen don est-ce que Kidalikaw b'a dɔn ko Ami cɛ tɛ fanga la bilen est-ce que Kidalikaw b'a est-ce que an t'a fɔ Kidalikaw ye suraka kan na ko Bois bɔra fanga la an t'a fɔ rebelle ye ko Bois banna a ka fanga banna Bois nin bɔra Maliko la ko Bois bɛ lakara est-ce que Kidalikaw b'a yira ko IBK fanga ma ban billahi talayi 4 avril o 4 avril u tun b'a u ka défilé kɛ i y'a faamuya wa an ka juge ba dɔ yɛrɛ delila ka taa i y'a fɔ Arasibati fa u ka laban na o yɛrɛ tun bɛ yen u y'o invité ka taa Mali drapeau tun bɛ yen Kidali drapeau tun bɛ yen i y'a faamu Bacili mon père Bacili i taara kɔni a kɛra i taara Mali ka sira de kan wa i taara Bois de ka sira kan i taara i yɛrɛ ka sira kan i kɔni taara donc u tun bɛ deli k'a kɛ mais ne bɛ fɛ k'aw ɲininka salon 6 avril tɛmɛna est-ce que Kidalikaw ye indépendance kɛ ala jante n fa dɔ o ye fa dunan ye est-ce que 6 avril tɛmɛnen est-ce que Kidalikaw y'a fêter non parce que miyankakɛ bɛ fanga la mais yanni miyankakɛ ka na fanga la yanni Assimi Goïta ka na chaque 6 avril ninnu bɛ wuli dɛ marifaw sigilen don dɛ katikatiw sanfɛ ninnu bɛ défilé dɛ drapeau dɔ b'u bolo dɛ i y'a faamuya wa Azawadi Ɲazawadi Ɲiziwadi Ɲozibitiw Azawadi bɛ yen depuis Ala ye Mali da mais Azawadi bɛ yen Mali don mais Azawadi bɛ yen ko Segu mais est-ce que Segu tɛ jamana ye wa Segu tɛ jamana kɔrɔba ye wa Segu masakɛ tun tɛ wa Kayi tɛ jamana kɔrɔba ye wa Kayi masakɛ tun tɛ wa Sikaso tɛ jamana kɔrɔba ye wa Sikaso jamana tun tɛ wa Kulukɔrɔ tɛ jamana kɔrɔba ye wa Kulukɔrɔ masakɛ tun tɛ wa Mopti tɛ jamana kɔrɔba ye wa Mopti jamana tun tɛ wa Tumutu tɛ jamana kɔrɔba ye wa Tumuti masakɛ tun tɛ wa Kidali ye jamana kɔrɔba ye i n'a fɔ olu tɔw donc mais fɛn min ye k'a fɔ ko parce que k'a tɔgɔ de ye ko Azawad wayi région dɔ de don mun kun tɔgɔ ye Azawad mais o t'a yira ko région in tɔgɔ in k'o de bɛ k'a dama jamana ye voilà la vérité Mali bɛ indépendance ta tuma min na i tun b'aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw tun bɛ mɔgɔ joli la mɔgɔ 9,860 wa o mɔgɔ 9,860 la i y'o faamu mɔgɔ 860 o de tun sigilen don 9,000 in ni min tun tɛ Niger o bɛ Algérie ou bien i y'a faamu o bɛ fan dɔ fɛ ou bien o taara Libye mais o bɛ se k'a yira k'aw ta ko o bɛ se k'a yira k'a kɛra dama jamana ya donc an bɛna mun fɔ aw ɲɛna ka bɛɛ deli n'i tɛ rebelle ye i tɛ rebelle ye i bɛ fɛ i tɛ Mali tilali fɛ i tɛ rebelle ye i bɛ Mali de fɛ i bɛ transition de fɛ i ye maliyɛn den de i tɛ jamana tilali fɛ kɛlɛ de bɛna daminɛ donc a ye bɔ Kidali n'aw ma bɔ Kidali an b'aw n'aw bɛɛ faga an bɛna bɛɛ faga minnu sara olu su an b'o don Kidali dugu jukɔrɔ o bɛ falen n'o falenna an bɛ bleu sɛnɛ yen
o bleu an b'o kɛ ka bière dilan sɔrɔsiw miniji bière an b'o kɛ sɔrɔsi jisuma an b'o kɛ bière ye san kelen ta san mun bɛ d'o kan an b'o juin sɛmɛ a la o juin an b'o tigɛ k'o di juin minaw ma k'o min o ye minnu sara o y'u ɲama lakarili an bɛ sɔrɔ ka juin ni bière bɛɛ interdit a faamuya n'aw ma taa an b'aw bɛɛ faga aw su an b'o kɛ kidal saraka kidal nɔgɔ wa aw su bin fɔlɔ min bɛ falen a kan o bɛ kɛ bleu ye wa o bleu in dɛ an b'o kɛ bière de san mun bɛ d'o kan an bɛ cannabis yanba juin an b'o de sɛnɛ aw kan donc o ye aw neutraliser le san donc o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a bɛɛ interdit an b'aw bɛɛ fa ne bala ko ten tɔ i ye suraka ye wo n'i tɛ rebelle ye bɔ kidal ok i ye arabu de ye wo n'i tɛ rebelle ye bɔ kidal i y'a faamuya ne bala bɛ ka mun fɔ aw na wulibali de don pilotiw olu ba bɛɛ batar sauté bilayi i rebelle kirikiraw y'o i y'a faamuya hey dugumamɔgɔ tɛ se ka avion mɔgɔ kɛlɛ koyi ala ka kɛlɛ de bɛ ku mɔgɔ la sanfɛ kɛlɛ n k'o ye ala kɛlɛ de sanfɛ kɛlɛ o ye ala kɛlɛ de i y'o faamuya wa donc pilotiw vraiment yɔrɔ sisan nɔ avion aw kun ka ca avion ma sisan avion ka ca u ma yɔrɔ sisan yɔrɔ avion ka ca u ma aw kana taa kɛlɛ ni fɛ bilen wa ya Côte d'Ivoire a y'olu to yen sisan nɔ tout droit de don a y'a bɛɛ fa n'a ye mɔgɔ bilenman fɛn o fɛn ye Kidal ne bala bɛ k'a fɔ an na Kidal n'a ye mɔgɔ sɔrɔ yen n'a ye musokɔrɔba sɔrɔ yen a ye denyɛrɛnin sɔrɔ yen nɔ musokɔrɔba ni denyɛrɛnin ni i musokɔrɔba i denw bɛ balo la i b'a dɔn pɛrɛ dugu sofelen don a ye bɔ Kidal aw bɛ k'aw sigi ka Kidal lajɛ u tun bɛ ka 6 avril la u bɛ bɔ Canada y'a faamuya wa français b'o yira TV5 b'o yira dɛ y'a faamuya avec les forces Azawad y'a monte en puissance des trucs donc Assimi Goïta mianga kɛ wa e ala colonel cɛ 5 jaw ka kɛku u y'a dɔn ko ni dugu jɛra 6 avril ko kuma in de bɛna taa TV5 ni y'a faamuya wa Bakura den ye Bugurusiri muso ta fɛ siribali den tubabu olu bɛna wuli o kuma de la u taara avion tɛmɛ Kidal kunna fɔlɔ ka avion tɛmɛ Kidal kunna ka avion wɛrɛ tɛmɛ Kidal kunna o kɔrɔ ye mun ye aw ka élection ko aw ka indépendance ko in n'a y'a k'an b'aw ba tar sauté aw ka indépendance ko n'a y'aw ba den ni cɛw cɛ nana ko indépendance ko kuma k'i bɛ dun hali fali wotoro kɔnɔ ni marifa ye ko indépendance ko kuma n'i y'a kɛ an b'i ba tar ɲɔgɔn n'i y'a kɛ an bɛ kalasini ci i ba kaman kɔrɔ n'i y'a kɛ an bɛ lasukorokɛti ci i ba kulo kɔnɔ n'i y'a kɛ i y'a faamuya y'a faamuya wa a y'aw ba de a y'a fete kɛ a b'aw ɲɛna ko IBK de bɛ fanga la a y'a k'aw ba n'aw fa kama bilayi talayi n'aw m'a kɛ aw tɛ suraka den yɛrɛ wolo ye n'aw m'a kɛ aw tɛ kulobilenni den yɛrɛ wolo ye n'aw m'a kɛ aw tɛ suraka den yɛrɛ wolo ye i y'a faamuya n'aw y'a kɛ ni cɛ o cɛ y'a kɛ an b'o ba biri ka ɲɔgɔnmɛ don o ba kulo fɛ ka ɲɔgɔnmɛ don i ba an b'o bilayi an b'o ba kulo munumunu ni ɲɔgɔnmɛ se ye an bɛ ɲɔgɔnmɛ don i ba kulo fɛ n'a y'aw ba de y'a kɛ ni mun y'a kɛ bilayi talayi han an bɛ ɲɔgɔnmɛ don o fa nun kɔnɔ sarakaden jamanacila sarakaden janfancidenw sarakaden i y'a faamuya wa faso kunnangondenw sarakaden yɛrɛɲɛbalidenw sarakaden i y'a faamuya wa fafagaladen ni bafagaladen ni jamanaciladenw o bilakorodenya o tun bɛ kɛ fanga min na o fanga banna n'a y'aw ba de a ye bɔ n'aw ma marifa bila an b'aw ba tar sauté voilà n'aw ma marifa bila bilayi an b'aw ba tar sauté hali an t'a diya aw la oni ta ni oni kumana an bɛ oni ba tar sauté i y'a faamuya minisima n'u kumana an b'u bɛɛ ba tar sauté i y'a faamuya wa sarakaden i y'a faamuya wa jamanaciladenw depuis aw ka dɔgɔ aw mɔkɛ aw tulomasamaw bɛɛ fagara nin kɛlɛ kelen in na i y'a faamuya wa aw mɔkɛw nana kɔrɔbaya olu bɛɛ fagara aw ma gagné i y'a faamuya wa aw tulomasamaw fagara nin aw bɛnbakɛw fagara nin kɛlɛ kelen na aw tulomasamaw lamɔna yɔliyɔli falatɔya la i y'o faamuya tulomasamaw nana kɔrɔbaya olu ye mɔkɛw sɔrɔ yanni ka mɔkɛw kɔrɔbaya tulomasama ninnu bɛɛ fagara mɔkɛw lamɔna yɔliyɔli la u ma kɛ fɛn ye a bɛɛ fantanden u ma kɛ fɛn ye sigiyɔrɔ t'u la somɔgɔ t'u la baden t'u la i y'a fɔ a yɔliyɔli la i
ya fa ala ni janfa ti denya ya sababu ya fa ma o moke nunu fa nunu flane fa be an fa be kroba la yoli de la chita moke do ya fa parce que you be fra ou ma victoire so ya fa ma wa bi fa an fa anya ba fa fra to la aw munu demsene munu bi ka wula o be tugo fa kelen ko na o tuguru ko amba o fa ni ala ma da tanya kama ala ya da tanya kama ni ala ya da saraka denya de kama ala ma da kama ni ala ye aw da fali de kama amba o fa ni ala ko ka o te korobe amba o fa ni ala ko ko ale de aw da ko sadona amba o fa ni ala ko ka ya o ke yatime sidi an fana ba ko yatime sidi denya amba kenkere ni ala ya da ko falato denya sidi kama rebelu ya fama aw be sa falato ala aw be sa yatime ala aw fa o te gagner wa aw ta o fa o jabo aw ta o ba o jabo amba o fa o fa ka kla ka o ba furu ya fama anande o te ke faklenye parce que we rebel deni na o korobara be boli kata ya fama ande o me kla ka o fa to te me marfa blambi fa aw ba do pre rebelu ma deliga gay die jamana shi aw ba do ya fama aw ba do kuyi mali tate santi aw tani to tat kele goy ya fama Sudan eni Sudan di abeb kla ka fara nyogo on tato ide marfa bambulu avion bambulu hélico bambulu en jamano no keleketchew bambulu en jamane no ya fama anga sorosu yu banu faw denye en jamane no furu dem no en jamane no en jamu soro kele de la anga horonya sirila kele de kan en jamu kirira kele de kan en tanuna kele de kan anga fierté kele de kadanye ya fama ode anga cheyai kele de kadanya en shiayo de kele de kadanya anga makamambo de la kele de kadanye akadanga sorosu ala yu da kele koro ku koroba kele koro yo kodo kele koro wa beto kele de la parce que la kele de wu jamuye ka wolo kele koro ka koroba kele koro ni ma kele kanfo ni kele mi kanfo ni sarabe ke kele koro nyamadi aw ye kele koro nyamadi ni de pala o da o be kele la o magay an toyi rebelu ne bala koti surakaw yoro na fara kuma na be soro ka taw fara nyogon ka ke aga kuma shikabi ay bode ni te mali ni ya do ibe mali de feite rebelle bokidal où est le problème ite bokidal muna iye eliko temetoy eni fani bache depuis salo na chini ima deliga mali ga avion temetoy ni avion ye minissima ga avion ni avion ye ya fama wa nation geni ga avion ni avion ye français ou ka avion ni iyebe mali ka avion na depuis ite somi iti fani balabo duina ni mi fani balabo ambi fani bani e ramba befa désolé au koro désolé idjotane idjota aba duguri qui fani bakma désolé de quoi désolé sur quoi on flène yorom nan tension monter non ni mi ka désolé faut donc ni e chigoche krefe folo aba duguri voilà ni vilgili ki kro ko fe menaila ni billahi talai désolé ni mi ka désolé sebe fani bani somo bebe ni sa na so ye rebelle dini ou veni fa de rebelle de ou veni ba de rebelle de ben sa ya ngakla aba duguri parce que neta do aya bo duguri la ka denye ka désolé sebe rebelle ni na duguri rebelle dug ambe rebelle ko kuma ni suraka ko kuma na suraka murutule ni barmagati aya bo duguri la kai i justifier ya ngana sinon wallahi ben sa donc kuma te tolérance zéro a surasu anga accident jamane nudu anga première classe jamane nudu anga soldat jamane nudu anga armée de l'air kafalen nudu yo fama anga gendarme ou yadaleni anga police ou yadaleni anga transition a yadaleni nudu parce que yada de kayana an jamane no jama de kayana an marfa jama a kamanda a marfa bambulo a armement bambulo a jamana bambulo a keleketchew de bambulo donc an kafale no an yan baw dewni an baw de niso jalo no nanye an faw niso jalo no nanye wan yere niso jalo no nanye ana jelu niso jale nanye funaw niso jale no numu niso jale garangaw bi sewale no nanga armée de ko parce que am se kelela donc an be kele de ke ya fama rebellion tala suraka teke arabu ni borambi batar sauté kana dajia ma ke tuabu ni borambi batar sauté ke chinois ni borambi batar sauté to chebe kidal ni te rebellion ya fama wa refuser bolik abo kidal sinon ambi ni kidal tentem bekekli ni almami ma boamba fra ni chrétien mo ma boamba fra ya fama ni ya chokoroba ni ma boambi nu befra ni ya musokoroba ni ma boambi nu befra
ok ni bɛ Mali fɛ bɔ Kidal na côté là en côté là sinon an bi ni bɛɛ faga y'a fɔ ne bala côté suraka bɛtɛ rebelle bɛɛ suraka fila bɛtɛ jadisi bɛɛ fila voilà la vérité donc minnu ka kɛlɛ bɛ yen n'u ma dabila an b'u bɛɛ faga et c'est tout ni mun bɛ se mun na o k'o kɛ e ni dugu mun sɔrɔsiw ma boli k'a sɔrɔ marifa t'u bolo olu kelen ka marifa sɔrɔ e ni ba cɛ sɔrɔsi kurani bɔlen kan kɔnɔ i y'o faamuya wa ka kalasini minɛ k'o karape ka tila k'a lajɛ a bɛ jɔrɔ mun fɔlɔ la n'i y'a cili daminɛ bali kana ban a ɲɛ b'a la sekuru wɔɔrɔ b'a kɛrɛ la sekuru wɔɔrɔ bɛ kɛrɛ dɔ in na sekuru wɔɔrɔ gulonnen don marifa kɔnɔ e n'i fa n'i ba cɛ o b'o cili dabila e n'aw ala ni kira cɛ ala ma to la gɛrɛ in kana ban ala ka to aw kana marifa bila mɔgɔ y'a to rebelliw kana marifa bila ala kana t'u ka marifa bila yarabi ala ma rebelliw jamana yarabi ala ma rebelliw burutila yarabi ala ma Kidal rebelliw kunda Mali armée kan ala ma tola Kidal rebelliw kana siran ala ka ja d'u ma ala ka fanga d'u ma u k'an ka sɔrɔsiw kunbɛn u k'u ba sauter. Je répète pour une dernière fois. Suraka bɛtɛ rebelle bɛɛ suraka n'a fɔra rebelle dɔrɔn o y'an nalen surakaw ka domaine kɔnɔ n'a fɔra rebelle dɔrɔn o y'an nalen banbagaci o ye surakaw de ye rebelle ko in nin bɛɛ a ye nin rebelle ko in de ban rebelle ko in o de plus jadisi plus terroriste sinon a bɛɛ daminɛla ni rebelle ko in ye an bɛ rébellion de dɔn an tɛ jadisi dɔn an bɛ rébellion de dɔn anw tɛ terroriste dɔn rébellion de wolola terroriste la terroriste de wolola jadisiw la o nin bɛɛ de la Faransi de wolola nin bɛɛ la olu wo Faransiwaw bɛɛ bâtard sauté dɔ ka na k'i bɛna kuma fɔ an ɲɛna aw ma ye buwa tile la i ma dɔn ko buwa tile la anw sara n ko musokɔrɔba dɔ ye Azawad insigne k'o don a disi la musokɔrɔba ma dɔn ma ka bɔ Kidal ka na Tumutu ka bɔ Tɔnbɔkutu ka na Mopti ka na Segu ka Segu cɛci ka na Bamakɔ ka ba tigɛ ka taa Arayida la a ma dan Arayida ma ka tila ka taa don assemblée kɔnɔ ni Kidal insigne ye e ni fa ni ba cɛ hali ni ye musokɔrɔba wolo hali ni ye musokɔrɔba kɛ kalo 3 den k'a wolo bi k'a kɔrɔbaya bi a bɛ sɔn ka kɛ n'a y'a kɛ bɛɛ ni le cerveau olu yɛrɛ b'a bâtard sauter depuis CNT kɔnɔ n'a y'a kɛ Salif Keita yɛrɛ b'a bâtard sauter n'a y'a kɛ bilayi talayi a bɛɛ ni ala ni kira cɛ n'a y'a kɛ rappeur in kɔrɔ n'a y'a kɛ Araperi yɛrɛ b'a bâtard sauter ou bien a b'a jo baptiser bilayi talayi depuis CNT kɔnɔ n'a y'a ba den a ka Azawad drapeau don o cɛ ma wolo a ba fɛ hali Musa Agi n'a y'a Azawad drapeau don ka don CNT kɔnɔ n'a ni nin bɔra san pɛrɛn k'an kun ci cɛba minnu bɛ u b'a faga an t'a ja cɛ si la bi aw b'a yen Assimi Goïta foyi tɛ rebelle kan surakaw ka ko ɲɛnabɔ ni fagali tɛ i y'a faamuya wa Mali kɔnɔ u bɛ ka don ko Kidal kuma développé de Kidal ma développé ministre Kidal kɔnɔ ministre mun mɛnna ministre la ni ministre bɛɛ ye Kidal kɔnɔ Agamani depuis Musa tile la Agamani y'a si bɛɛ kɛ u ma ko to a ta la Agamani dɔgɔnin k'i si bɛɛ kɛ u ma ko to a ta la depuis anw fitinin fo k'anw kɔrɔbaya Agamani ye ministre ye n'u y'a bɔ dɔ la u b'a don dɔ la a ye ko bɛɛ kɛ pour que Kidalika ninnu bɛ se ka basigi u ma sɔn Agamani depuis anw fitinin fo k'anw kɔrɔbaya k'a to ministre la Musa Tarawele ka fanga ka cɛ k'a to ministre la o kɔfɛ i y'a faamuya wa ATT nana fanga la a dɔgɔnin u nana o nana daminɛ o y'a sɔrɔ a yɛrɛ fana bɛ yen o tuma an b'an si kɛ aw ta la aw ma développé ni wari dira aw ma aw tɛ baara kɛ aw bɛ t'o wari dun i y'a faamuya wa ka taa marifa dɔ san ka taa kɛ i y'a faamuya wa dɔrɔku feere ni an ko an bɛ kuma bɛ wuli n'i ko k'i bɛ kuma depuis Modibo Keita ni Musa Tarawele tile la u tun bɛ mun de fɔ ko Aladin Aladin tun tɛ foyi y'a Kidalika kelen de kun don parce que u bɛɛ tun ye Karafika mercenaires de ye Aladin i y'a faamuya wa Aladin Dibi Sila ye Aladin bâtard fara Dibi Sila de y'a faga Aladin kɔfɛ u nana mun kɛ tuguni i y'a fɔ Aladin kɔfɛ u nana ni dɔ ye tuguni ko Agi an b'an si ko Agi ko la Musa Tarawele den dɛrɛ bolo kan an bɛ bɔ o la u nana ni dɔ ye tuguni ko Bakaka ni Fakaka Bakaka ni Fakaka ATT sans prêt Chaka Kone sans prêt wuli olu kɔnɔ Bakaka ni Fakaka kɔnɔ i y'a fɔ général Gamu nana i y'a fɔ Gamu taara ka taa Bakaka ni Fakaka Gamu de y'u bâtard sauter général Gamu
e aman shikola nan boro la obina ni dowre sa ko agide nyakide o ka farne agi kata ni agi abadi akabo na boro amba banu pe mali surasu côté choche ni somo be kidal iki somo labo no ko te bo aka na gawa no ko awre nyoro dmenga sune da te tatomo tuni gawa ka dugun tuni parce que amena bom ne chi dugun kono amena o de kekoy irisu puchini ya kekoy terroriste yo fawira la ka avion ta otage la irisu ka avion puchini ko munu be avion no ku somo ko ka do somo yo ka de ngra martyr avion no mo befa utra école so kutruta otage la puchini ko mo dembe école so ina yo fame wa ko ka do ukuye ka de ngra choué ou sara jamana aye école so wo terroriste wo école de abefa depuis que ra usra no lunye no ni ko ba négocier do nyebe do ila ya fa ni ki ba négocier wulu ka jaka suru na ma wula kundama te do billahi tala wulu ka jaka suru ni wulu ma wula kundama te do mo ko site boyira ma ni ma unfo ma anfo mi nyatu mi sama be chunfo ko ita boyira ma ko anga chefo ko ni jamu me musoko la kom ni no ko billahi tala musoko jam fo ita musoko la ka te kom ni nga ya fa war jamu ye kontelier musoko jamu ko kom ni wari jamu ye kontelier billahi tala rapport jamu ye kom ni ne balade ya fo wa nunu ambu komini ambe nunu juke de mali surasu na ma nunu juke nunu ma juke billahi talai parce que na ko abu juke fo itala mais no ko ba juke ka o muso juke ka aw dogonu juke billahi talai ou be aw dogonu juke ka o koromso violé na mu fa o ba fa c'est ça o de surasi ni ne bu na mu juke billahi aw bo lu juke de abu fa o ya bani mais no lu ko ku ba juke ou ba o koromso juke ka o muso juke ka o dogonu violé ka o de violé aw nyana o lu de bo ke we mali surasi be fa au Sila Alsa nous négociation be armée de l'air aya fali armée de terre nous donna pressé la aywa armée de terre yoro fana fleni yoro ni kele dam na la dro aw tay wuludugu ba tuleni ate ta dondon parce que awre dama kana ta fo nyoko now donna pressé la ni avion na aywa aw do folo ordre kono ay ordre kono folo parce que armée de terre pressé armée de l'air pressé donc ni o pressé bato flabla donc tasma kana na ke doka armée de terre a calmé armée de terre a calmé a ko flo no nyini folo ya fama wa jadisi fla bete jadisi be fla be communiquer fla kan la ko président fla jadisi be fla ne bala fo fla bete jadisi be fla donc a ko ta kruwo ni sugu konona una folo a kana girin attaque kidal ana kidal to armée de l'air bulu aw yere kana presse ka ta yele nyokon ka quoi armée de l'air la ilaha illallah migi bollaw ani eliko bollaw concours e ido anga dugun klafolo aw munu faw be nga ka faw labo kidal parce que amena kidal chi ka bomu jigi kidal ka dugukolo ka sanfala ka dugukolo frekete yele makidal kuro amena bangi chenchem koro ambina ani jadi amina ni tero rebeli besudu amba befa ate négocier de ay surasu fra ay fa fa ay ba fa ay innocent fra amba fa al naw na ko ka négocier amba fa parce que al na marfa bla kla ka tandon kama amba fa c'est fini one love à vous tous surasu armée de l'air yoro armée de l'air ka sun na e bombe la ka jige sun tigale chawara suguru du wata avion ngono chawara suguru du re billahi choche ni suguru du wata avion ngono ya rabbi tenta ya faima ako suye mu bom kele billahi tala o ikele ka kalu kele su donc amina amba charger ka doma yo famia wa ya yoro niko ni e bom blaga jigindro e kalu kele su ni marfam be mununu bazwa niko ko bam na ye turke dro o yisune igwa wa ka sumne na ku billahi tala mali armée de l'air ni suna ka do avion na ni bom kira la ka marfa kala armée de l'air ni wulila sanfɛ i suna billahi tala ni jigina ka sɔrɔ i ma ci jugu la i ka sun tiɲɛna billahi fuwari dinya da ye ka armée sɔnsɔn ka bom sɔnsɔn ka di ma ka marfa sɔnsɔn guerre b'i ka jamana na e ka yɛlɛ sanfɛ n'o avion dafali o bom dafali o marfa dafali e fa fagabagaw bɛ yen e ba fagabagaw bɛ yen jugu bɛ yɔrɔ min na e b'o dɔn e ka tila ka na jigin n'o avion kelen chargé i ɲɔgɔn fuwari di ma bɔ armée de l'air la n'u y'i bila ka taa dɔrɔn a ci n'i sigara mun na o faga kana sɔn ka jigin n'a ye ten dɛ ya fama al ni beta baga tout do de maka brentententen a kana jigina dafali ayu befa
billahi tala o y'i ka sun minɛlen o y'i kelen halala ye ni guerre tɛ là d'accord mais guerre bɛ dugu la dugu yɔrɔ dɔnlen don e yɛrɛ b'u dɔn ordre de b'o la a bɛɛ faga one love à vous tous n'a tɛ ɲɛ dɔrɔn ta tourner cɛ hali Niger frontière la n'i ye Niger sɔrɔsi min ye a bɛɛ kelen nin bɛɛ jugu a bɛɛ faga n'i ye Burukina ni Laginɛ bɔ a la i y'a faamuya wa Niger o Karalokan ninnu kɛ Worodugu mɔgɔ ninnu kɛ i y'o faamuya wa n banna n fa jamana na ka taa kɛ walifa jamana ye kɛ o bɛ dugu mun président la kɛ i y'a faamuya olu fɛ yen i bɛ se k'a bunte foyi t'a la bilahi t'a la foyi t'a la yɛrɛ yirala ninnu kɛ général pistolet sans chargeur olu ka dugu ninnu kɛ i y'a faamuya wa minnu taara ka taa yɛrɛkɛn san n ko i bɛ yɛrɛkɛn yira dugu la kɔgɔji bɛ dugu min na e taara yɛrɛkɛn avion san anw ka dugu la kɔgɔji tɛ anw bɛ yɛrɛkɛn dɔn anw tɛ yɛrɛkɛn dɔn o yɛrɛkɛn yɛrɛ taara bɔ ka bin ne ko cɛ maliyɛn ni ivoirien mɔgɔ b'o bagabaga ni yɛrɛkɛn ye anw bɛ yɛrɛkɛn dɔn hali i kun ka kɛ sale ye anw ka jɛgɛba da ye sale ye ou bien Bama ou bien Mali mais yɛrɛkɛn anw bɛ yɛrɛkɛn de dɔn Burukina bɛɛ bɛ yɛrɛkɛn dɔn a y'a bɔ mɔsi ye ka sira yɛrɛkɛn ɲɛ yɛrɛkɛn yɛrɛ tɛ mɔsi kan na yɔrɔ bamanankan kɔni tɛ a t'anw ka kan na n'aw taara yɛrɛkɛn san wala tɛ ɲɛna ko ni Ganaw de bɛ ɲɔgɔn na ou bien Guinéw parce que olu bɛ yɛrɛkɛn dɔn tɛ yɔrɔ anw kɔni tɛ yɛrɛkɛn tɛ baji la o jango kɔji Burukina mun kɔ dɔrɔn bɛ yen a baji b'anw minnu fɛ anw tɛ yɛrɛkɛn dɔn anw tɛ yɛrɛkɛn dɔn jango Burukina bɛ mɔgɔ b'o bagabaga ni yɛrɛkɛn non ivoirien taara hélico dɔ avion dɔ sa yɛrɛkɛn de dɛsɛ ne n'o kan ne ko non n ko Mali nin tɛ maliyɛn kɔni ni Burukina bɛ koyi parce que kɔgɔji t'anw fɛ anw tɛ yɛrɛkɛn dɔn koyi ni yɛrɛkɛn nana anw b'a dun de koyi parce que ni yɛrɛkɛn da anw bɛ don a kɔnɔ parce que anw t'a dɔn one love à vous tous Kana Balaba bon ni ne kun je répète pour une dernière fois voilà Surasiw hey je répète pour une dernière fois Ablaye Maïga je répète pour une dernière fois Ablaye Maïga tubabukan hali n'i ma kalan cɛ fila bɛ n'olu bɛ ka tubabukan fɔ i b'a dɔn bilahi tala Sékou Touré hali n'i ma kalan n'i ye Sékou Touré n'i y'i tulo ma da i bɛ Sékou Touré ka tubabukan dɔn Sékou Touré salen kɔfɛ Sékou Touré bannen kɔfɛ ne ma mɔgɔ jɛnna ko hali n'a ma kalan ko hali n'i ma kalan n'i b'a ka tubabukan faamu maliyɛn bɛɛ bɛ Ablaye Maïga de ka tubabukan faamu Mali siya bɛɛ Mali jamu bɛɛ Mali ethnie bɛɛ Mali dugu bɛɛ n'a ye tubabukan fɔ dɔrɔn mɔgɔ si t'o fɔ mɔgɔ ye i bɛ maliyɛn ka mɔgɔ ɲininka ko Ablaye Maïga ye mun de fɔ i ye tubabukan fɔ cogo o cogo maliyɛn dɔ b'i ɲininka k'a tigi ye mun fɔ i k'a traduit mais Ablaye Maïga bilahi Ablaye Maïga ka tubabukan maliyɛn si tɛ a mɔgɔ si ɲininka k'a ye mun de fɔ n'ale ye mun fɔ maliyɛn bɛɛ b'a faamu Ablaye Maïga ala y'o k'i kelen dɔrɔn de bilahi Mali siya bɛɛ minnu tɛ bamanankan mɛn olu bɛ i ka tubabukan mɛn minnu ye kɔrɔbɔrɔw ye olu b'a mɛn surakaw b'a mɛn burudabɛw b'a mɛn bamananw b'a mɛn maninkaw b'a mɛn bɔbɔw b'a mɛn kadɔw b'a mɛn y'a fɔ sinafaw b'a mɛn miyankaw b'a mɛn kasongaw b'a mɛn marakaw b'a mɛn bɛɛ bɛ kelen dɔrɔn de ka tubabukan mɛn bilahi Ablaye Maïga je répète pour une dernière fois cɛ i ka kuma ni ɲɛ sanga sɔrɔ dɛ ne ko jɔn de y'i dege il paraît k'a b'i la depuis a mɛnna ye je répète pour une dernière fois Ablaye Maïga je répète pour une dernière fois i b'o sini i bɛ pilote de fara ɲɔgɔn kan tu répètes pour une dernière fois u ka taa Kidali u k'a bɛɛ sauter bilahi hali Kidali kɔlɔn hali Kidali ɲɔgɔmɛ y'a bɛɛ faga Kidali hali ɲɔgɔmɛ n'a y'a sɔrɔ a y'a faga n'a ye denyɛrɛnin sɔrɔ a faga n'a ye musokɔrɔnin sɔrɔ a faga n'a ye cɛkɔrɔba sɔrɔ a faga n'a ye jeune sɔrɔ a faga n'a ye jeune fille sɔrɔ a faga n'a ye école maîtrise sɔrɔ a y'a faga n'a ye dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ a faga n'a ye mɔgɔ sɔrɔ yen n'u ma bɔ a y'u bɛɛ faga c'est tout an bɛ taa araze ka dugu kura jɔ ne de y'a fɔ n'i tɛ maliyɛn dɔrɔn i ye Mali jugu ye n'i ye Mali jugu an b'i faga wa n'a y'u faga fana a b'u to yen u su a bɛ toli yen a bɛ kɛ nɔgɔ ye an bɛ taa bule sama la alikama o alikama an b'o alikama an bɛ taa bière usine de wuli o alikama an b'o bisi k'o kɛ bière ye sɔrɔsi jisuma sɔrɔsiw b'o jisuma min k'u fa donc sa o kɔfɛ o san yɛlɛma an bɛ juin sɛnɛ o kaburu la o juin an b'o o kan k'o ja k'o di Mali arasamanu ma parce que saraka ma b'olu ye o ye Maliko la Mali arasamanu olu b'o min n'olu fana y'o min o kɔfɛ sisan nɔ an bɛ juin kɔni bloc interdit donc sisan nɔ an bɛ sɔrɔ ka dugu siri o y'a ɲama karilen a y'u bɛɛ